Liptako Gourmand ni ale alliance kuraye ni Mali Burkina Niger n'u jɛra k'u bolo nɔ kala walasa ka banbagatu kɛlɛ ka bɔ ni dugu kofolen na. Moribabugu a yirala k'a fɔ ko so dɔ binna yɛrɛ ma ni maa 7 bɛ yen nɔ olu fatura o waleya in kɔni senfɛ. Moti mariage cortège dɔ senfɛ maa 4 bɛ yen nɔ olu fatura. Jalakɔrɔji ni ale ye Bamakɔ kin dɔ ye a yirala k'a fɔ ko majugu dɔw taara a su dɔw wɔgɔn bɛ ka taa ni den fitinin dɔ ye. An balimaw aw bisimila ye an ka bidon kibaru kɛnɛ kan. Kibaruya fɔlɔ o bɛ tali kɛ min ye banbagati wale kɛlɛli ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Okumu kɔnɔna la Mali Niger ale ni Burkina olu jɛra k'u bolo nɔ kɛ sɛbɛn dɔ la sɛbɛn min bɛ yira k'a fɔ k'u bɛna jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ka lakanabaliya kɛlɛ ka bɔ ni jamana saba ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna. An bɛɛ lajɛlen b'a dɔn kabini wagati jan ni jamana saba ninnu lakanabaliya kɔni bɛ yen nɔ. Okumu kɔnɔna la olu kɔni jɛra sibiri don min kun ye septembre kalo tile 16 ye k'u bolo nɔ kɛ sɛbɛn dɔ la. A bɛ fɔ ma Alliance des États du Sahel ni o ye AES ye. O alliance in yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ o de ye ka fɔ ni jamana saba ninnu na lakanawale min bɛ yen nɔ ko u bɛ jɛ k'u ka finitigiw kɛ kulu kelen ka taa o lakanabaliya ninnu kɛlɛ ka bɔ ni jamana ninnu la kofɔlen kɔnɔna. Ayiwa o senfɛ min ye colonel Assimi Goïta ale yɛrɛ bɔra ka yira k'a fɔ a ka bɔlɔlɔsiraw fɛ ko min ye Niger Burkina ale Mali ko u jɛra k'u bolo nɔ kɛ sɛbɛn min na ni u bɛna jɛ ka baaraw sigi sen kan ani ka fɛɛrɛw sigi sen kan walasa min ye lakanabaliya ye o min ye ni jamana saba ninnu na k'olu kɛlɛ walasa ni jamana kɔnɔden ninnu bɛ se ka lafiya cogoya min na. O baara kɔnɔna la a ko o tɛ ɲa min ye sariya dɔw bɛ yen nɔ n'olu kɔni ma sigi sen kan a ye sariyaw sigi sen kan ka yira k'a fɔ ko bɛɛ ka kan ka jɛ ka kɛ kelen ye ka ni baara in kɔni kɛ. Wa nin sɛbɛn in kɔnɔna la a yirala k'a fɔ maa minnu bolo n'o bɛ nin sɛbɛn kan ko olu bɛ se k'u ka finitigiw bɔ u ka jamana kɔnɔ ka taa ni jamana tɔ ninnu na walasa ka taa lakana kɔni sabati o yɔrɔ kɔfɔlen kɔnɔna. Ni sɛbɛn in kɔnɔna la min ye rébellion ye ko o fana kan ka kɛlɛ nka a yirala k'a fɔ ko ni jamana saba in na rébellion bɛ Mali dɔrɔn de la sabula ko kabini san 2012 kɔnɔna la Mali rébellion kɔni daminɛra wa ko n'i y'a ye lakanabaliya yɛrɛ kɔni bɛ ni jamana ninnu kɔnɔna la k'o daminɛna ni rébellion ninnu de kɔni ka waleya ninnu senfɛ sabula tuma min na rébellion kɔni daminɛra Mali kɔnɔna min ye Niger ni Burkina ye ko terroristes kɛra sababu ye k'a don ni yɔrɔ kofɔlen na ko profiter ni rébellion kɛlɛ in fɛ walasa ka se ni jamana tɔ ninnu kɔnɔna. O de kun na ko u bɛna fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ rébellion ani terrorisme bɛ Mali la ani Burkina ni Niger walasa u bɛɛ lajɛlen ka se ka ban cogoya min na walasa lakana ani bɛɛ bɛ se ka segin ka na ni jamana saba ninnu kɔnɔ cogoya min na. Ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka yira k'a fɔ ko sɔn dɔ kɔni tun bɛ chantier la ko o kɔni binna. Ayiwa kibaruya minnu sera ma koɲɛ la olu y'a yira k'a fɔ ko sibiri don min kun ye septembre kalo tile 16 ye Moribabugu ko mairie kɔnɔna la so dɔ kɔni tun bɛ chantier la o so in ni ale yɛrɛ kɔni ye étage ye a yira k'a fɔ ko tuma min na baarakɛlaw kɔni tun bɛ baara la ani min ye so in dugumala ye maaw bɛ yen nɔ mairie mɔgɔw n'olu kɔni bɛ maaw ka carte biométrique kɔni d'u ma ko o ye olu fana daga yɔrɔ ye. Ayiwa ko tuma min na mɔgɔw kɔni tun bɛ baara la ni yɔrɔ kofɔlen na mairie yan fan fɛ n'o tun ye nɛgɛ kanɲɛ 12 ye ko ni so in kɔni binna a yɛrɛ ma. Ayiwa ko so in binnen k'a binna min ye maa 12 kɔni bɔɲɔgɔnkɔ kɔni kan o maa 12 bɔɲɔgɔnkɔ kɔni na tuma min na ci bilara sapeur pompier mɔgɔw ma olu kɔni y'u senfa n'u ka minɛnw ye ka se ni yɔrɔ kofɔlen na a yirala k'a fɔ min ye ambulance 5 ani kɔ ko olu kɔni sera ni yɔrɔ kofɔlen in na. Ayiwa olu selen ni so bin kɔni kɛnɛ kan a yirala k'a fɔ ko tuma min na olu ka baara hukumu kɔnɔna ni yɔrɔ kofɔlen in na ko maa 6 olu kɔni su de bɔra so ninnu jukɔrɔ min ye maa 6 ye ko olu kɔni joginna o maa 6 la a yirala k'a fɔ ko maa 1 kɔni bɛ yen u ka jogini juguyara kosɛbɛ n'u y'o cɛ ka taa n'a ye min ye Gabriel Touré kɔni na. Ayiwa tuma min na ko ale kɔni sera ko ale fatura ni maa kɛra maa 7 kɔni ye wa min ye maa 5 dɔn ye ko olu kɔni ka jogini kɔni ma jugu kosɛbɛ. Wa o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ moto minnu tun bɛ ni so in kɔni kɛrɛfɛ a moto caman kɔni bɛ yen nɔ u bɛɛ lajɛlen kɔni tiɲɛna. Ayiwa an bɛ wagati min na bi min ye sapeur pompier maaw ye olu kɔni ye baaraw kɔni boloda ka se ka minɛnw kɔni nabɔ maa ninnu bɛɛ lajɛlen kan nka u y'a yira k'a fɔ ko hali bi k'u bɛ sɛgɛsɛgɛli la maa t'a dɔn ni maa wɛrɛ kɔni bɛ birikiw kɔni jukɔrɔ. Ayiwa o don kelen in na tuguni a yirala k'a fɔ min ye Banakɔrɔni ye ni ale bɛ sonu fan fɛ ko ni so bi ɲɔgɔnna dɔ kɛra ye o don kelen na n'o tun ye sibiri don ye septembre kalo tile 16 a yirala k'a fɔ ko o la ko min ye maa 7 ye ko olu de kɔni garijɛgɛra nin so bin kɔni na. Ayiwa ko o fana ye so min kɔni tun bɛ chantier la ko tuma min na baarakɛlaw kɔni tun bɛ o kunna ko so in kɛra binfɛn ye. Ayiwa tuma min na so in kɔni binna ko si bilara yen sapeur pompier mɔgɔw ma ko olu fana y'u senfa ka se ni yɔrɔ kofɔlen na ka taa dɛmɛ don ni maa kofɔlen ninnu ye nka u ka kuma kɔnɔna la a yira k'a fɔ ko baara gɛlɛyara u bolo nka u ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'u so binna olu kan walasa u bɛ
bɛ se k'u ni kisi cogoya min na ko min ye maa 7 ye olu sera ko olu kɔni nabɔ nka ko maa kelen kɔni bɛ yen nɔ ole kanu fatura o yɔrɔnin bɛɛ lajɛlen kɔni na ayiwa o sen fɛ ko min ye autorité maa minnu bɛ yen nɔ n'olu ka baara bɛnnen bɛ lakɔlɔsi ma sojɔ yɔrɔ la ni o tɛ dɔwɛrɛ minnu bɛ yamaruya di maaw ma u ka so jɔ a n'a ɲɔgɔnna caman ko olu ka wuli k'u ka baara kɛ a kɛcogo la sabula nin tɛ a siɲɛ fɔlɔ ye nin wagati in na wa nin t'a siɲɛ fila ye an bɛ kabini samiya in daminɛna fo bi so min bin na a bɛ taa so 4 kɔni bɔ ɲɔgɔn kɔ kɔni na o hukumu kɔnɔna la a yiralen don maa minnu bɛ yen nɔ n'olu ka cakɛ bɛnnen don ka sɛbɛnw di sojɔlaw ma ko u ka wuli k'u jɔ u jɔyɔrɔ la u ka jateminɛw kɛ ani maa minnu bɛ sojɔ kɛ k'u ka formation k'u kunna walasa ni kasara ninnu bɛ se ka bɔ an ka jamana kɔnɔ cogoya min na an bɛ dugawu kɛ maa minnu bɛ yen nɔ n'u ni tora ni so bɛ yen ninnu na ala ka badabada dalu nɔgɔya ye wa ka kɛnɛya di banabagatɔw fana ma ayiwa o tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka yira k'a fɔ Jalakɔrɔji ni ale yɛrɛ bɛ commune 1 kɔni fɛ a yirala k'a fɔ ko kabako ko dɔ kɔni kɛra ye n'o tɛ ka taa kaburu kɔni wɔgɔn bɛ ka su sama ka labɔ ayiwa kibaruya minnu sera ma wuli yɛrɛ na k'a fɔ ko min ye septembre kalo tile 15 su ye ka dugu cɛ tile 16 kɔni na Jalakɔrɔji ni ale yɛrɛ kɔni bɛ Bamako sigida fɔlɔ kɔni fɛ ko ni kabako ko de kɔni kɛra ye ko nin y'an balimamuso dɔ ye ko septembre kalo tile 16 kɔnɔna la ale kɔni fatura jiginni sira fɛ a n'a den fitinin ayiwa ko tuma min na fatuli kɔni kɛra somɔgɔw ye janaja kɔni baaraw bɛɛ lajɛlen bila sen kan ka taa janaja kɔni kɛ Jalakɔrɔji kaburudon kɔni na nka min ye sibiridon ye septembre kalo tile 16 ye kibaruyaw y'a cɛri k'a fɔ ko balimamuso min n'a den su donna septembre kalo tile 15 ko o maa dɔw taara a su wɔgɔn bɛɛ ayiwa tuma min na o fɔra min ye an balimamuso kɔni somɔgɔw ye olu sen fa ka se ni yɔrɔ kɔfɔlen kɔni na tuma min na olu sera ni yɔrɔ kɔfɔlen na u y'a sɔrɔ u ye su don cogoya min na a kɔni kun tɛ ten u ye su kɔni dayɛlɛ k'a lajɛ u y'a sɔrɔ min ye denyɛrɛnin ye ni a n'a ba kun donna kaburu kɔnɔ o y'a sɔrɔ denyɛrɛnin tɛ yen wa kasange min kɛra muso fana la kasange kɔni tɛ muso in fana kɔni na o hukumu kɔnɔna la olu kɔni ye ci bila u ka yɔrɔ sigida finitigilakaw ma olu sen fa ka se ni yɔrɔ kɔfɔlen kɔni na ka taa constat kɔni kɛ tuma min na olu tilala constat la u ye yamaruya di somɔgɔw ma walasa u ka su don olu kɔni ye su don nka min ye finitigilakaw ye olu kɔni ye enquête kɔni daminɛ kabini o yɔrɔnin kɔni na wa k'u bɛ fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ maa minnu kɛra sababu ye ka nin waleya cɛjugu in kɛ walasa u bɛ se ka minɛ cogoya min na ayiwa yirala k'a fɔ ko nin tɛ nin waleya in kɔni fiɲɛ fɔlɔ ye an ka jamana kɔnɔ ko sanni nin don kofɔlen cɛ tile damadɔ dɔrɔn min ye ɲamakɔrɔ kɔni kaburudon ye ni ale bɛ Bamako sigida 6nan kɔni fɛ ko kamalen dɔ kɔni minɛra ko a minɛra ɲamakɔrɔ kaburudon kɔni na ko sogo bilenman kɔni tun b'a bolo a bɛ ka t'o don su dɔ kɔni kaburu kɔni kan nka min ye ɲamakɔrɔ kɔni sinfinlankaw ye olu ye fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ ka ni makofɔlen minɛ k'u y'a badɛmɛ gosi wa ka sɔrɔ ka taa n'a ye finitigiw daga yɔrɔ kɔni na wa min ɲininen don sisan min ye kaburu kɔni gardien ye ani dugukɔnɔmɔgɔw ko bɛɛ lajɛlen k'i kɔlɔsi wa n'i ye maa mun ye ne a bɛ ka taa kaburudon kɔni na i k'a sɛgɛsɛgɛ a taga kun ye mun ye walasa nin waleya cɛjugu ninnu bɛ se ka taa dabila an ka jamana kɔnɔ cogoya min na kibaruya kuncɛ la kibaruya wɛrɛ m'an bolo ka da kulo kan o de ka yira k'a fɔ Moti ko mariage cortège kɔni sen fɛ min ye maa 4 bɔɲɔgɔnkɔ ye ko olu kɔni fatura siraba ka kasara kɔni na ayiwa kibaruya minnu sera ma wuli yɛrɛ k'a fɔ ko kunu ni ale kɔni kun ye karido ye karido o ye don ye an ka jamana kɔnɔ ni kɔɲɔw kɔni bɛ kɛ o kɔnɔna la ayiwa yirala k'a fɔ ko Moti ko mariage dɔ kɔni sen fɛ ko siraba ka kasara dɔ kɔni kɛra ko nin ye cortège mobile ye olu kɔni kun bɛ u ka taa la walasa ka mariage ka kɔɲɔmuso ni kɔɲɔkɛ kɔni fɛn o sen fɛ ko min ye chauffeur-kɛ ye ko ale kɔni ma mobili kɔni boliko ɲuman na ko mobili kɔni taara bi ba kɔni na n'o o kɔni bɛ Moti ani ni Medina kura kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ko tuma min na mobili in kɔni binna o ji la yirala k'a fɔ ko maa 4 bɔ ɲɔgɔn kɔ olu kɔni fatura o yɔrɔ kɔfɔlen na wa maa 1 kɔni kun bɛ yen nɔ ko ale kɔni kun joginna kosɛbɛ ni ale yɛrɛ bilala Moti kɛnɛyaso kɔni na a yirala k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen nɔ n'olu fatura ko nin bɛɛ lajɛlen ye du kelen denw de kɛlɛkɛlɛnya la ko min ye opérateur économique dɔ ye Moti ni ale yɛrɛ dɔnnen don kosɛbɛ ni o jamu ye Gite ye ko olu ka dukɔnɔmɔgɔw kɔni don ayiwa yirala k'a fɔ ko min ye mariage cortège ye ale kɔni bɛ ka kasara caman kɔni kɛ an ka jamana kɔnɔna la sabula mariage donw na i bɛ bolifɛnw kɔni ye bolikojugu kɔni na maa caman bɛ yen nɔ olu fatura ka sababu kɛ mariage cortège ye o de kama maaw kɛlen don ka welewele bila an ka autorité maaw ma u ka fɛɛrɛ kɛ ni waleya in bɛ se ka dabila cogo min na walasa niw bɛ se ka kisi ayiwa an balimaw ni ne kɔni kun ye an ka bi don kibaru ye ka da kulo kan aw ni ce aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn an ka don kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan